Bonjour chers abonnés, Bismillah, Magma Info sans fin, Yara Kunafonia Orati. État-major des armées, Mounubanga armée et Kunafonia Konyama, Ani, Mounu armée opération et Konyama. Ole Kunafonia Bikal, la donner à Fokouye, terroriste, ma tanfla. Omine ani fene kuye mina chama mine terroriste nere ko amna dado la ko wala awi o bole ko fe ama dado na ka fo anga finti la ko yere yi mina chama soro ka kani bidoyi amna dado la o wala awi o tebele ko fe na fa ba kala ma chogamna kurantige o yere chalinu ni wakati ko fo le yere la kere la bon ya bla ani mali fantan nani chamana ma chama o lere willa ko ani songo ya ira ka fo ko ni kurantige yere ka ka dati ko la kani abe ko baraw che amna dado fene la ko wala awi nambore am tasu da ko fi ina fa wa kala ma chugam na wakati ndamanda bo su da ko fi kere ni ala kelere do bulu daluni ka sawa ke general Flavio lutte ga no kan fo o lere kelinu ka wili ka to barka boya nu ga keleke fanga yere no fe o gum ko ndala an gouvernement yere ayi da ka fo ko malien munu mi ko du ni nga gele o ma ko sebe o da to kelinu ga kelya lawale do sigi senka nu me se ga to malien munu be sudan o be se ga sigi mali kono chuka amna dado la ko wala awi amunu ya sokoleto magazine du Mali la ma fa aw bisimila ko kurai ina fo aya fa chukamna fem ka de magazine du Mali sa fa amorike ka kuna fonia fo osigero amu odike ina fo bakulu bawla aya ni fo chukamna anga finti la ko lu dankarike kere ni ala ba makati walu yere la ni o yere be italike ba makati wale ma tanfla o mile ni kere ni ala ani mina chama o lu mile na ba makati wale ni roko amala dona ka fo armée yere kere no ka chesiri boya ni ngoti ko fo ina kata jamana ko ran fanfe kere ni la mina ka yere mara yere la o temeni ko fe amala dona ka fo ka keni bidon yere mina chama ona lenu o mina yere dira ka keni bidon yere o kera kati jamante fanga o nyama no asimi ko tay ali yere o mina no yere di ina fo am se ko ye jawla to kamina al sami do ke ala ga seba di an finti la roma ala ga dans kalike jugula jugu munu be fe ka an jamana ci kadam fo bakuru bo la to ya fo chugamna en plein wakati na kurantige yere chalinu o yere kelinu ka ma chama degun ani ka chama ni songoya kere ne la o ogum konnala ma do be olu willa kere ne la bla kaufi ani fa jamana fantan nani bela kuga ni songoya ira kere ne la ka ira ka fo ko ni kurantige abika degun na se mogoma abika banaba to cha abika chama bali ku habaroke ama a nyini autorité o fe o ka se ka fere soro ni kurantige bambali yere la mini yere be se ka ke sawabu ka dignasi mali yere population yere ma ina fa ba kala ma chugam na suda ko fi avec les damadan bo o yere kel no ka dankari nona kere ala o yere kelere jubaju be general fla abolu ko fo sabula o yere be ga keleke fanga yere no fe o ogum konnala jamana chamambe o liu ka jamana kono dung yere ta ka buin wala sa ugana jogi ni kelena ube ugana na bono unina o de ogum konnala anga jamante fanga no gouvernement de la transition olu fene yo aklinata ka ira ka fo ko malien de mumbe ku ka essayer ko bolu protéger wala sa olu yere bisega ning bisega la kana tugamna anu bisega segi mali yere kono kasro fema kula ina fo aklina jina ama ala donner ka fo malien chamambe olu yere fene bolla kata Ethiopie munu bora Sudan ka bolla kata Ethiopie wala sa ku yere ni la kana ami to ke ala ka jisma ke ni furai ala ka ni kele a nogoya ani malien munu be fam befe ala ka kisi ani tanga la sebuma ori be ke sababu ami dansegi anga bi Magma Info la ni ne kungera upload katige ama foye anti an baraji amunu ma abonné ni ama cloche activé pour que anga information to lukana fako merci.